informatique domaine na précisément ordinateur domaine na fɛn ba fila de bɛ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye matériel ani logiciel ou bien programme ou bien application ni fɛn fila in nafa ka bon fo ka taa fɔ ko a nafa ka bon o de kama kuma daminɛ na n ko bamananw ko ŋunu ale tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ donc ni fɛn fila in kelen si tɛ se ka san sɔrɔ ni kelen tɛ nafa tɛ kelen na ni kelen tɛ o fɛn fila in ye jumɛn ye fɔlɔ o ye matériel ye minɛn a minɛnkuru ninnu bɛ cogo min na i n'a fɔ ni par exemple ni ɲɛ bɛ nin na ça c'est un matériel nin ye minɛn dɔ de ye i bɛ se ka mun minɛ i tigɛ la i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye tout comme i ɲɛ bɛ nin fɛnɛ na cogo min na nin fɛnɛ ye minɛn de ye i bɛ se k'a yɛlɛma yɛlɛma i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye nka ni minɛn in n'a ka minɛnya i k'a dɔn k'a fɔ ko nafa foyi t'a la ni logiciel ou bien programme ou bien application fɛnɛ tɛ donc o fɛn fila in de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la n ko ŋunu ale tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ o programme walima o logiciel in tubabuw ko o ma ko système d'exploitation un système d'exploitation ni k'i b'a ci bamanankan yɛrɛ la dɔwɛrɛ foyi tɛ fɛɛrɛw fara-faralen ɲɔgɔn kan pour que e ka se k'i mako ɲɛnabɔ ni nin ordinateur in ye sinon n'o o fɛɛrɛ fara-faralen ɲɔgɔn kan tɛ nin ordinateur in bɛ to manajala ni nɛgɛkuru dɔrɔn de la a t'i nafa ɲɛ a t'i kɛ mɔgɔ ye nka o système d'exploitation in anglais ko a ma ko operating system ou bien OS ale nafa ka bon kojugu fo ka taa fɔ ka nafa ka bon donc n'an y'a jateminɛ k'an ka nin ordinateur in kɛ minnu ye sisan donc an b'a fɔ ko juru de bɛ kɛ programme ye ou bien logiciel ye donc n'o bɛ se k'i permettre e ka se ka baara kɛ n'a ye ka interagir n'a ye donc système d'exploitation in ale fɛnɛ a modèle ka ca sabula maa caman ye a dilan société ou baarakɛyɔrɔ caman ye a dilan donc bɛɛ ni i nafa don cogoya dɔ la jama fanba ale bɛ mun utiliser bi bi in na an bɛ wagati min na o ye Microsoft Windows ye Microsoft Windows donc ale ka système d'exploitation de ka ca diɲɛ fantan naani bɛɛ la a y'a faamuya ale ka système ka ca wa u nafa ka bon kosɛbɛ fɛnɛ maintenant Microsoft Windows kɔfɛ système jumɛn fɛnɛ utiliselen don grand public jama fanba fɛnɛ bɛ mun dɔn kosɛbɛ o ye Mac ta ye Mac an b'a fɔ o ma ko Apple l'entreprise Apple minnu bɛ iPhone dilan mɔgɔ caman b'u dɔn iPhone de la u ka ordinateur fɛnɛ bɛ yen nin yɛrɛ filɛ nin ye an ɲɛ bɛ nin mun na nin y'u ka ordinateur dɔ ye nin ye MacBook Air donc olu ka système d'exploitation de bɛ nin kan c'est bon ensuite dɔ fɛnɛ bɛ yen ko Linux maa caman to o le dɔn kosɛbɛ nka anw minnu bɛ informatique domaine kɔnɔ an b'a dɔn Linux ye fɛn min ye wa an b'a dɔn a nafa ka bon an bɛ dɔɔni fɔ Windows kan sabula ale de ye belebeleba ye Windows par exemple an ɲɛ tɛ nin ordinateur in na ni ordinateur min filɛ nin y'an bolo an ɲɛ bɛ nin na vous voyez nin ye ordinateur HP ye nka Windows de installé bɛ nin ordinateur HP in sanfɛ Windows ka version jumɛn bɛ nin sanfɛ o ye Windows ka version 10 ye sani an ka don nin kɔnɔna na n bɛ dɔɔni fɔ ye Windows ka version kan Windows ye tɛ bila système ye système kɔrɔba dɔ a bɛ a mɛnna anw donna informatique la ka Windows sɔrɔ ye an yɛrɛ y'a daminɛ ni ale de nka an y'a daminɛ ni Windows ka système mun ye o ye Microsoft Windows XP bibi na caman t'ale ko dɔn bilen caman t'ale ko dɔn an y'a daminɛ ni Windows XP Windows XP kɔfɛ Windows Vista nana Vista ale ma sangaba sɔrɔ ale tun Vista kɔfɛ u nana n'u ka système phare dɔ ye n'o ye Windows 7 Windows 7 ale kɔni ale ye succès ba kɛ maa caman y'a utiliser a nafa ka bon ensuite Windows 7 kɔfɛ u nana ni la version Windows 8 ale fɛnɛ nafa ka bon mɔgɔ caman y'a utiliser
nga ale fɛnɛ ma taa yɔrɔ jan a bɛɛ cayara o y'ale latunu ka na ni Windows 8.1 Windows 8.1 ale fɛnɛ wagati kɛ a jara mɔgɔw ye mɔgɔw y'a utiliser parce que ale interface ale ni 8 interface bɛɛ ye kelen a nana ordinateur ko yɛlɛma ka kɛ i n'a fɔ tablette mɔgɔw bolo dɔɔni o jara dɔw ye et c'est après la version Windows 8.1 que Windows nana ni Windows 10 Windows 10 de ye version belebeleba ɲuman dɔ ye Windows 10 de bɛ yen nka Windows 11 fɛnɛ bɛ yen an bɛna s'o ma mais Windows 10 ale nafa ka bon fo ka taa fɔ ko a nafa ka bon tout comme les autres systèmes système bɛɛ n'a ka wagati don an bɛ wagati min na Windows 10 de donc Windows 10 o y'ale fɛnɛ tila version ni ɲɔgɔn cɛ